walasa ka jamana sariya sunba ko baaraw k'olu kuncɛ kulukura o sigira sen kan o kulu kɔnɔna la mun ye maa 70 ani kɔ ye ka bɔ parti politiku la fo ka taa se kulu wɛrɛw ma olu bɛ nin kulu kofɔlen na nka kulu in ale sigicogo a n'a bɛna baara min kɛ o ma bɛn dɔw ma i n'a fɔ semasi o mun bɛ imam mahamudu diko kɔni ale ka kuntilennaw k'olu lafasa a ɲɛma Yusuf Jawara an ka ale lamɛn. Sariya sira fɛ foyi tɛ yen mun bɛ président yamaruya k'a fɔ k'a bɛ constitution kura dilan Mali sabula ka d'a kan constitution dɔ bɛ yen o bɛ en vigueur ka ban n'o ye le 25 février 92 o constitution ye a tant que o dun bɛ en vigueur ale yɛrɛ de bɛ kuma a yɛrɛ falenni kɛcogo kan surtout o bɛ kuma kosɛbɛ yɔrɔ min na a bɛ fɔ o ma ko article 118 ni mɔgɔ min y'o lamɛn n'i taara o kalan i bɛ faamuyali caman sɔrɔ a la article 118 ale bɛ kuma révision de kan a tɛ kuma élaboration kan. Ka da semasi kan kodemu n'o ye parti politique ye o fana yira k'a fɔ ale kɔni ka cɛbɔ min n'o tun bɛ cadre kɔnɔna la n'o bɛ nin kulu kofɔlen kɔnɔna la ko olu tɛ a kalama wa olu ma jɛn ni a ye mun ye sema fana ye n'ale ni Mali kɔni tun y'a tɛgɛ bila bɛnkan sɛbɛn la san 2015 ale fana y'a ka maa sugandilen k'o wele ka bɔ nin kulu kofɔlen in na Ɲajala Keyita n'ale kunnafonidila ye ale kɔni hakili la an bɛ yɔrɔ min na ko sisan jamanaden bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma yaasa ka nin baara ninnu k'olu kuncɛ hɛrɛ ani badina. An bɛɛ de sɔnna k'a fɔ k'an ka taa nin sira ɲɛ n'an taara ni nin sira ɲɛ n'a ɲɛna a ɲɛna salamu lafiya a ɲɛna n'an bɛɛ ye a ɲɛna Mali bɛɛ ye mais n'a kɔni ma ɲɛ Ala k'an kisi o ma n'a ma ɲɛ Ala k'an kisi o ma donc an kɔni bɛ a fɔ k'a fɔ autorités nɔ dɔ dɛ voilà an kɔni bɛ se k'a fɔ k'u ma mɔgɔw ta mɔgɔ minnu bɛ se a baara ɲuman na. Bubakari Yalikoye ale sugandira ka don nin kulu in na ka Mali sifinnakaw ka taa olu kɔni olu ka hakilinata ka o lafasa sugandi kɛra cogo min na ani ale ka baara bɛna kɛ mun ye an ka o lamɛn. Jamana marabagaw kun ye ci bila tɔnkulu caman ma walasa u ka se ka u ka mɔgɔw suganti minnu bɛ taa ka taa baara nin tɔ laban parce que mɔgɔ dɔw tun y'a baara daminɛ ka ban min ye kun sifinnakaw ka yɔrɔ ye olu ka sugantili o bɛnna ne ma ne ye Bubakari Yalikoye ne ye CNJ Conseil national de la jeunesse au secrétaire général ye an ka baara bɛ bɛn min ma o ye ka taa min ye sifinnakaw ka causes bɛ se ka défend cogo min na anw bɛna baara kɛ o de kan fɔlɔ mais ka bɔ o la fana fɛn caman bɛ yen nɔ min bɛ jamana yɛrɛ marali kofɔ parce que n'i y'a mɛn k'a fɔ ko i b'a fɔ k'i b'i ka secteur dɔrɔn défend o k'a sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ secteur tɔw fana ka sécurisation kofɔ o ka se k'a sɔrɔ fɛn kɔnɔna la parce que n'a yira k'a fɔ ko fan kelen jɛngɛlen don fan kelen man ɲi a bɛ se ka jouer fan tɔ bɛɛ lajɛlen kan. Maa minnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin sugandi cogo ani baara min bɛna kɛ u ma jɛn ni a ye a bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛnfuraw bɔ nka mun ye jamana ɲɛmaaw ye u ma jaabili kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin nin kɔnɔkow ma. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.